Shurifla flebo anga foli ananga walimando be kata aw bɛɛ lajɛlen aw minnu bɛ ka bɛ kan an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa filɛ diɲɛ fantan ani naani anw ka foli ananga walimando be kata aw bɛɛ lajɛlen ni aw ka émission sigilen aw ye émission min bɛ sigi aw ye waati bɛɛ lajɛlen tunkan manɔgɔ awɔ ni anw ye san bi tunkan filɛ san sanka yɛrɛ bɛ kɛrɛfɛ n'o de Dirisa Mokoro a ko san toro ni karanjɛ la an bi san maa min kɛla sababu ye k'an se san yan o de sigilen filɛ nin an kɔrɔ Dirisa Mokoro. Dirisa ma fo ka waliɲumandɔ a ye tunkan kanu wa a ma da tunkan kanu ma a ye sirifukɛ kanu ka kɔn tunkan ɲɛ a ye sirifukɛ kanu fo ka taa s'a dan na wa sirifukɛ ka lasigiden fana don n'o de Jamiyatu Ansarudine min bɛ san yan o tɔnden ɲɛmaaba dɔ fana don san dugumakolo kan a ma fo ka waliɲumandɔ kosɛbɛ Dirisa Mokoro. Dirisa Mokoro ale ka baara ye fɛn mun ye o de ye u b'a fɔ a tɔgɔ ma ko menuisier métallique voilà. Menuisier métallique o tɛ dɔwɛrɛ menuisier minnu bi pan dagabanaw dilan i n'a fɔ an sigi fila dɔ ka nin ani porte dagabanaw ani yirimafɛn fɛn o fɛn bɛ yen k'e b'o dɔn k'o ye fɛn min cɛ ka ɲi Dirisa ka dilanni bi se nin bɛɛ ma. Dirisa ka baara yɔrɔ filɛ nin ye n'i nana san ka se Suna misiri ma n'i sera Suna misiri ma e k'a fɔ ko Suna misiri ye jɔn ye yɔrɔ jumɛn Suna misiri bi fan o fan Suna misiri kelen de bɛ san kɔnɔ yan an bɛ min dɔn n'i sera Suna misiri ma n'i ko Dirisa Mokoro ka yɔrɔ bɛ min maaw b'a jira i la maaw b'i tɛgɛ minɛ k'a jira n'i b'a sɔrɔ yan a dɔ hakɛ bɛ yan n'o de ye Isa Mokoro ale kɔni bɛ yan n'i ma Dirisa kɔni sɔrɔ yan ale bɛ Dirisa nɔ na n'i nana n'Ala sɔnna ma n'i yɛrɛ ye yɔrɔ ye i ye ko o wasala fo ko ye n'i ye yɔrɔ in ɲɛna i n'a dɔn k'a fɔ ko cɛw bɛ yan wa baaraw fana bɛ yan fana Dirisa Mokoro a filɛ nin kɛrɛfɛ nin ye ale de kɛra sababu ye k'an déplacer ka bɔ Bamakɔ fo san a ma fo ka waliɲumandɔ sankaw a tɛna kɛ basi ye fiyewu k'a n'a mɛ dɛsɛ ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o ti dɔwɛrɛ nin ye fɛn dɔ de ale fan bɛɛ de ye dabara ye kabako nin ye fɛn dɔ ye fɛn min ni a fan bɛɛ ye dabara ye o ye fɛn jumɛn ye o ye an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye ɲininkali filanan jiriden jumɛn de bɛ yen ko a ma ka di ka sago jiriden bɛɛ kan jiriden jumɛn de bɛ yen ko ma ka di ka sago jiriden bɛɛ kan o ye ɲininkali filanan ye ɲininkali sabanan ani a laban an bolo yan bi o ti dɔwɛrɛ fɛn wɔɔrɔ bɛ buna adamaden na saba o b'i ka bila la nka saba dɔ in o t'i ka bila la fiyewu k'i k'o fɛn wɔɔrɔ fɔ an ye nin ɲininkali saba de bɛ an bolo Dirisa san dugu kɔnɔ san dugu ani jumɛn san toro ni karanta karantela san dugu kɔnɔ yan Dirisa Mokoro ka bila la a n'a ka dɛmɛ na a sigi filɛ kɛrɛfɛ nin ye m'a fo ka waliɲumandɔ n'Ala sɔnna a ma n'a tigɛla min ka sankaw maaw n'o lakale an ka tɛmɛ ni baara ye fanakɛni an ce an ce o basi t'i la basi foyi t'i la san a bɛ cogo di san ka di wa tara a bɛ di san ka di san ka di Dirisa Mokoro i b'a dɔn wa Dirisa Mokoro n b'a dɔn maa dɔn maa min ni ale de ci bila ma an ka na san yan a ko ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi ɔkɔlidenw ka pan a dalen filɛ nin ye a pan kelen o kelen a valeur bɛ t'i jɔ 12,000 la n'i y'o sɔrɔ ni ɔkɔlita ɲɛkɔrɔla in na e ko pansan ma bɔ i ma de tari de pansan bɔr'i ma dɛ awɔ nin ye fɛn dɔ de ye a fan bɛɛ ye dabara ye i ti ɲɛma i k'o fɛn fɔ an yan a fan bɛɛ dabara ye ne m'o dɔn ta fɔlɔ o tuma e ti fɛ i denw ka sigi pan ka ɲina u sigi pan o tuma Ala ka sɛbɛrɛ yira na merci a diyara n ye an ce wari basi t'i la basi foyi tɛ yɛrɛ kɔ e bɛ Dirisa ka yɔrɔ la baara la yan awɔ ne bɛ Dirisa ka yɔrɔ baara la Dirisa ale de kɛra sababu ye k'an lase yan an b'a fo ka waliɲumandɔ Dirisa n'i m'a sɔrɔ a ka yɔrɔ la a dɔ hakɛ bɛ yen ko Isa Mokoro an b'a o fana fo k'o waliɲumandɔ Dirisa de ye pan dagabana bila yan pan min ni a valeur bɛ t'i jɔ 12,000 la pan in n'i ye pan in sɔrɔ i den duuru hali ni den duuru b'i bolo i ti pan san ka d'a si ma bilen o bɛɛ bɛ sigi pan in kan n y'a dɔn ne y'o sɔrɔ o ti pan san bɔlen ma o y'a bɔlen ma o y'a bɔlen ma nin ye kabako fɛn dɔ de ye a fan bɛɛ ye dabara ye nin fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye o ye fɛn jumɛn ye fɛn fan bɛɛ ye dabara ye ne ma se k'o dɔn o tuma e ti fɛ i dɔgɔninw ka sigi pan kan n b'a fɛ u ka sigi pan kan Ala ka sɛbɛrɛ yira n na a diyara n ye merci an ce marhaba basi t'i la basi foyi t'i la e de ye Dirisa dɔgɔkɛ ye ni Dirisa tɛ a ka yɔrɔ in na e de bi a nɔ na n'o de ye Isa Mokoro cɛsiri min b'i la n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ fara a kan ale de kɛra sababu ye k'an bɔ yan k'an bɔ Bamakɔ fo san yan n y'a dɔn o diyalen ye awɔ diyara n ye awɔ Isa a dɔ maa tɛ nin na dɛ
ni ye fɛn kabako fɛnba dɔ di ale fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲama ye k'o ye fɛn fɔ yan ale ya Isa ko tuma i ti fɛ ka sigi yɛrɛ ka pan kan an bɛ fɛ ka sigi a kan n bɛ ka hakili jagabɔ de o ye bafulu ye bafulu kelen min mankan bɔ a ne hakili la bɔyɔrɔ kelen de bɛ bafulu la o ye bafulu ɲɛsinbɛ yɔrɔ min na o ye k'o ti bafulu bɔyɔrɔ kelen ye o ye tiɲɛ ɔ Isa o tuma ala ka sɛwɛrɛ yira n na nin ye nin bannen n ko nin ye ta bannen merci karamɔgɔ an ce aba n ce n y'a dɔn basi t'i la san yan alhamdulillah an bɛ ala tanu bi ne ko san bɛ cogo di ayiwa an kɔni an bɛ ala tanu n'i ko anw fɛ san yan dɔ wɛrɛ t'anw fɛ yan sɛnɛ kɔ anw ka base fanba ye sɛnɛ ye a diyara n ye Dirisa Mokoro ale ye menuisier métallique ye n'o de ye ka panw ni nɛgɛmafɛnw k'o dilan a bolo la a n'a ka cafin a bi san dugumakolo kan yan n'i b'i fɛ ka se Dirisa Mokoro ka yɔrɔ la e ka na ko Sunda misiri bi fan jumɛn fɛ n'u y'o jira i la a fɔ ko Dirisa Mokoro ka yɔrɔ bi fan jumɛn fɛ u n'a daba jira i la ale de kɛla sababu ye ka n se yan n y'a dɔn o diyalen ye kojugu a diyara ne ye kojugu a kɛn bɛ ka pan dagabana dilan pan min ni a valeur bi t'i jɔ 12,000 la maa o maa mana gagné question kelen o kelen na o bi d'i ma i bɛ t'o di denw ma hali ni den ye den 5 ye o bɛɛ na sigi pan in kan n y'a dɔn o fana diyali ye o belebele ye bonya dɔ ye o ye bolibele karamɔgɔkɛ nin ye fɛn dɔ de ye ale fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲama i ka fɛn fɔ yan fɛn fan bɛɛ ye da ye hakili ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ɲininkali in ka i tɛmɛna a kɛrɛfɛ i ni baraji yan ala k'an to ɲɔgɔn ye merci karamɔgɔkɛ an ce salamu alaikum n y'a dɔn basi t'i la alhamdulillah an b'ala tanu san a bi cogo di alhamdulillah an bi yan Dirisa Mokoro i b'a dɔn wa awɔ n b'a dɔn ale de ye an déplacé kan se yan Dirisa Mokoro menuisier métallique de n'o de ye jirimafɛnw ni nɛgɛmafɛnw k'u sɛbɛkɔrɔ dilan k'u ɲɛ o kɛbaa don a kɛn bɛ ka pan dagabana dilan pan min ni a valeur bi t'i jɔ 12,000 la pan n'i y'a sɔrɔ ekɔli ta ɲɛkɔrɔla in na hali ni den 5 b'i bolo n'o bɛɛ bɛ kilasi kelen na o bɛɛ na sigi pan in kan o y'a dɔn o diyalen ye alhamdulillah o diyara n ye n'i ye kabako fɛn dɔ di fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye i ti ɲama i k'o fɛn fɔ yan fɛn fan bɛɛ ye dabara ye o tuma i tɛ fɛ i denw ka sigi pan kan n b'a fɛ ka sigi pan kan a fan bɛɛ ye dabara ye n m'o dɔn fɔlɔ nin ye pan in talen k'i to yen sa dɛ ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci karamɔgɔkɛ an ce n b'a ni ce n y'a dɔn basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na san an bɛ san dugumakolo kan san bɛ cogo di san alhamdulillah san ka di yɛrɛ i bɛ Dirisa Mokoro i b'a dɔn n bɛ Dirisa Mokoro dɔn ale de ye an wele ka bɔ Bamakɔ fo yan ko an ka na sankaw ɲɛnajɛ ni ka u muɲamuɲa Dirisa Mokoro ale bi nɛgɛmafɛnw ni jirimafɛnw de dilan n'a ye pan dilan ka d'i ma i bɛ san 100 k'a sanfɛ a tɛ tiɲɛ fiyewu a kɛn bɛ ka pan dagabana dilan pan dagabana min ni a valeur bi t'i jɔ 12,000 la maa o maa mana gagné cungan na pan in bɛ di o ma o bɛ t'o di a ka denbaya ma ekɔli ta ɲɛkɔrɔla in na n y'a dɔn o diyali ye o diyara n ye o diyara n ye nin ye kabako fɛn dɔ de kabako fɛnba dɔ de ye nin fɛn in a fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲama i k'o fɛn fɔ yan a fan bɛɛ ye dabara ye fɛn fan bɛɛ ye dabara ye o tuma i t'i fɛ i denw ka sigi pan kan ɲina n bɛ fɛ ka sigi pan kan n bɛ fɛ ka sigi pan kan n bɛ fɛ ka sigi pan kan awɔ a tuma a ma sɔrɔ sa ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci a diyara n ye ce nba a somɔgɔw don n y'a dɔn basi t'i la basi foyi tɛ na an bɛ san dugumakolo kan Dirisa Mokoro ale de ye an wele k'an se yan i b'a dɔn wa kosɛbɛ n b'a dɔn maa cɛsirilenba dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ jirimafɛnw ni nɛgɛmafɛnw de dilan n'o de ye portu nɛgɛ portu n'i bɛ fɛ ka se Dirisa Mokoro ka yɔrɔ la ni e k'a fɔ ko Sunda misiri bi fan jumɛn fɛ n'o y'o jira i la a fɔ Dirisa hali ni denmisɛnnin fitinin ɲininka k'a ka Dirisa ka yɔrɔ jira i la o b'a jira i la teliya la tari de tiɲɛ don nin ye a kɛn bɛ ka pan dagabana dilan pan in valeur bi t'i jɔ fo 12,000 la pan in
ɔkɔlita ɲɛkɔrɔla in na hali ni den 5 b'i bolo kilasi 1 na pa in kelen dɔrɔn sɔrɔ k'a d'u ma u bɛɛ bɛ sigi o pa in kan ye ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi an b'o de d'i ma n'i ye kabako fɛn dɔ de ye fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲama ye k'o fɛn fɔ an ye téléphone non téléphone fan bɛɛ dabara ye ni kumana n'i y'a turu kunga ka kuma i kumana dara n'i ye téléphone a fɔ téléphone n'i y'a turu i kunna n'i y'a turu fan o fan fɛ a da kumana nin ye tiɲɛ siga foyi t'a la téléphone non fo kɔni ka dɔɔnin na i ka kuma téléphone a fana ye kabako fɛnba ye wa dabaraw ka ca fana nka n kɛmɛ ka min k'a jaabi e ma so ma fiyewu ala ka cɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji karamɔgɔ an ce ma n ce basi t'i la basi foyi tɛ tun ka émission a bɛ kɛ Sirifila TV la waati bɛɛ Dirisa Mankɔrɔ de y'an wele ka se san dugu kɔnɔ yan yaasa an kana sankaw ɲɛnajɛ ni k'u muɲamuɲa k'u nisɔndiya kosɛbɛ o diyalen ye o diyara n ye kosɛbɛ Dirisa Mankɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ panw dilan a bɛ portew dilan a kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn pan min valeur bɛ t'i jɔ 12,000 la pan in n'i y'a sɔrɔ k'a di denw ma ɲina i t'i pansan ɲina i t'a sa san wɛrɛ wa hali ni den 5 bɛ kilasi 1 na bɛɛ bɛ sigi pan in kan n'i y'o sɔrɔ o tɛna diya i ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ nin ye kabako fɛn dɔ de ye a fan bɛɛ ye dabara ye nin fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye i ti ɲɛ ma i k'o fɛn fɔ an ye a fan bɛɛ ye jumɛn ye dabara kelen kelen min n'i b'a dɔn dɛ a bɛɛ ye dabara ye dabara min bɛ balani fɔ wa ou bien ayi i da kɛ da min bɛ maa kun kɛ da min bɛ maa kun na ayiwa u ka kɛ hakili ye sa kɛ o ye hakili ye hakili ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an kɛmɛ ka min k'a jaabi i ma s'o ma ala ka sɛ wɛrɛ yira an na merci an ce awa somɔgɔw basi t'i la basi tɛ bala tan na ni y'an ye san dugumakolo kan Dirisa Mankɔrɔ de ye ci bila ma a kɛmɛ ka pan dagabana dilan san yan pan in valeur bɛ t'i jɔ 12,000 la n'i y'a sɔrɔ k'a di denw ma ɲɛ o y'i se mɔlen panko la n y'a dɔn o b'i diya i ye o bɛ diya kosɛbɛ kosɛbɛ nin ye kabako fɛn dɔ de ye karamɔgɔkɛ fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲɛ ma i k'o fɛn fɔ an ye o ye diɲɛ ye diɲɛ dalilu parce que diɲɛ kɔnɔna i mana taa fan o fan diɲɛ a bɛɛ kelen mɔgɔ t'a dɔn o ye diɲɛ ye o ye diɲɛ ye ala k'an kisi diɲɛ tɔɔrɔ ma ala k'an sɔn diɲɛ na a ka tila k'an sɔn lahara ɲininkali ma jaabi dɛ ala ka cɛ wɛrɛ yira n na ne fa a ni ce an b'a ni ce y'a dɔn basi t'i la basi foyi tɛ n na an b'i san maa min kɛra sababu ye k'an se san Dirisa Mankɔrɔ i b'a dɔn wa Dirisa Mankɔrɔ n ma sɔrɔ k'ale lɔn ale ye menuisier min ni a bɛ jiriw dɔn kosɛbɛ wa a bɛ nɛgɛw dɔn kosɛbɛ n'i bɛ fɛ ka s'a ka yɔrɔ la n'i sera sunna misiri yɔrɔ la ko Dirisa Mankɔrɔ ka yɔrɔ bɛ min u b'a yir'i la a bɛ daba dɔw ta n'ala sɔnn'a ma n'i wulila k'a ɲini i b'a ye a kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn ka bɛn ekɔli ta ma pan in bɛ sa fo 12,000 la pan in n'i y'a sɔrɔ k'a di den ma o ye lafiyalen ye n y'a dɔn o bɛ diya e ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ nin ye kabako fɛnba dɔ de ye ne fa fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲɛ ma i k'o fɛn fɔ an ye dabara o ye fɛn jumɛn ye dabara min bɛ dɔnkili la nin ya ayi dabara kelen kelen min ni maa bɛ kuma n'a ye nin fɛn in fan bɛɛ de y'o dabara in ye ne ma se k'o faamu dɛ ne ma se k'o faamu o tuma e ti fɛ nɔnɔw ka sigi pan kan a bɛ sigi pan kan kɛ ni banko an bɛ banko ɲɛnabɔ kɛ o t'a ma baasi ye o wajibi n'i y'a den sɔrɔ ka n'ala k'i sɔn den na k'a don kalan na i ka place ɲini a tiɲɛ tiɲɛ na o wayi o tuma la ala ka sɛ wɛrɛ la ne fa i ni baraji ya karamɔgɔkɛ an ce wa assalamu alaikum n y'a dɔn basi t'e la san yan alhamdulillah an bɛ ala tando Dirisa Mankɔrɔ i b'a dɔn wa n b'a dɔn ale ye menuisier métallique ye n'o de ye jirimafɛnw ni nɛgɛmafɛnw i man'o fɛn o fɛn d'a ma k'a k'o dilan k'o kɛ magoɲɛfɛn a b'o dilan k'o sɛbɛkɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ a kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn san yan pan in a bɛ sa fo 12,000 la ni e y'o sɔrɔ k'o di i ka denbaya ma n y'a dɔn na diya ye a ka di n ye mɛnɛ nin ye kabako fɛn dɔ de ye ne fa nin fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye dabara kelen kelen min n'i b'a dɔn fɛn in fan bɛɛ ye o ye i ti ɲɛ ma i k'o fɔ an ye fɛn min fan bɛɛ ye dabara ye bon i ye Dirisa Mankɔrɔ min fɔ ne bɛ Dirisa Mankɔrɔ dɔn Dirisa Mankɔrɔ ale ye san bololabaarakɛlaw ka président ye bi Dirisa Mankɔrɔ ne hakili la ne yɛrɛ dɔgɔnin don a ne bɛɛ bɛ tɔn kelen na
mais min fira fɛn min bɛ fan bɛɛ dabara ne yɛrɛ saga b'o dɔn ne ka miiriya la ne bɛ se k'o jara nɛgɛ ye kula de ye. Kula. O ye fɛn jumɛn ye? Kula ale bɛ ji jukɔrɔ de. mun na ale bɛ dabara ye parce que ale bɛ fara de kɔnɔ. A bɛ fara min kɔnɔ n'a bɔra fara kɔnɔ n'a bɛ bɔ fara kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ wo minnu b'a la o bɛɛ ye da dɔ de ye wala o kuma ne y'a kɛ kula de ye. Kula ko tulo bɛ taa kalanso kuma bɛɛ kabala kan da ma deli ka nin mɛn nka n y'a mɛn e da ni tiɲɛ nin fana ye dalilu dɔ ye nka ko i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔw ka ca nka an kɛ mɛn ka min ta ka k'a kɔrɔ ye e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji merci ne fa an ce. N b'a an ce. Yɔrɔ basi foyi t'i la. Basi foyi t'i na. An bɛ san dugumakolo kan ka bɔ Bamakɔ ka se san Dirisa Mankɔrɔ de ci bila ma ɲa dɔ jali ye. A diyara n ye. A kɛ mɛn ka pan dagabana labɛn pan min valeur bɛ t'i jɔ fo 12,000 la n'i y'o sɔrɔ ni école ta ɲɛkɔrɔla in na k'o di i ka denbaya ma o ye lafiya yɔrɔ. O don. Nin ye kabako fɛn dɔ di n'o de ye adamaden fɛn wɔɔrɔ bɛ yen saba b'i ka bila la nka saba bɛ yen o t'i ka bila la fiyewu i ti ɲɛ ma i k'o ɲɛfɔ an ye. Fɛn wɔɔrɔ saba b'i ka bila la saba t'i ka bila la o fɛn wɔɔrɔ min b'i ka bila la ani min t'i ka bila la saba b'i ka bila la saba t'i ka bila la min t'i ka bila la o y'i ni ye i ni o t'i ka bila la o y'a fɔlɔ ye a filanan i dusukun a sabanan i farikolo. Nin kabako fɛ ko ni dusukun farikolo ni ye min t'i ka bila la wa tari min b'i ka bila la. Min t'i ta ye. Min t'i ta ye nin ye tiɲɛ ye cɛkɔrɔba an kɛn bɛ ka min k'a jaabi i ma se o ma dɔɔni nka nin fana ye dɔɔni dɔ ye n'ala sɔnna a ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka si jan d'an ni ma ala ka san wɛrɛ yira an na i ni baraji yan merci a diyara n ye karamɔgɔkɛ an ce. N b'a ce. n y'a dɔn basi foyi t'e la san yan. Basi foyi tɛ. Dirisa Mankɔrɔ i b'a dɔn wa. Awɔ n b'a dɔn. A kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn san yan pa in valeur bɛ t'i jɔ fo 12,000 la n'i y'o sɔrɔ k'o di denw ma école ta in na n y'a dɔn o bɛ diya i ye dɛ. Awɔ o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye. Nin ye kabako fɛn dɔ de nin fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲɛ ma i k'o ye fɛn fɔ an ye. A fan bɛɛ ye dabara ye. Tiɲɛna ne m'o dɔn. Ne m'o dɔn. O tuma i ti fɛ i denw ka sigi pan ka ɲina. N bɛ fɛ ka sigi nka n m'o dɔn. Tuma ala ka tɛmɛrɛ yira la. Merci a diyara n ye merci. An dula ne fa. Naba yɛrɛ tilenna somɔgɔw dun kɔri baasi t'aw la Bamakɔkaw kɔri baasi t'u la Adasi nba. An filɛ san Jamiyatul Ansarudine min bɛ san n'o de ye Dirisa Mankɔrɔ fana ye o tɔndenba dɔ ye cɛsiri min bɛ aw la san ani karamɔgɔ kanu min bɛ aw la an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kanu ala ka dɔ fara a kan karamɔgɔ in ala ka mɛn an kɔrɔ ala ka si jan d'an n'a ma a kanuba fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ta'ala ka si jan d'o bɛɛ ma ala k'an bɛɛ ka laɲini sabati ɲininkali dɔ de b'i denkɛ bolo ɲininkali n'i ye a sɔrɔ Dirisa Mankɔrɔ a kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn pan min ni a valeur bɛ t'i jɔ fo 12,000 la n'i y'o k'o di i ma i k'o ta di n dɔgɔninw ma n y'a dɔn na diya ye dɛ. O bɛ diya n ye kojugu. Nin ye kabako fɛn dɔ de ne fa nin fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲɛ ma i k'o ye fɛn fɔ an ye. Ne yɛrɛ kɔni ka miiri la n ko a kan ka kɛ balan de ye parce que balan fan bɛɛ i mana fɛn o fɛn gosi bɛɛ bɛ dɔ fɔ o ye ne ka jaabi ye. Nin ye makɔrɔ jaabi ye. Cɛkɔrɔba tun bɛna taa n'an ka pa in koyi a to ala ka tɛmɛrɛ yira na. Ne fa anu la. A somɔgɔw don awa. Ani cɛsiri o basi t'aw la yan. Basi t'an na alhamdulilayi. Dirisa Mankɔrɔ i b'a dɔn i balima don i b'a dɔn wa. N b'a dɔn n y'a dɔn. A kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn pan min valeur bɛ t'i jɔ fo 12,000 la n'i ye ɲininkali ninnu jaabi ne n'o den ma e ka t'o di ne dɔgɔnin ma so ye u n'u sigi u ka ɲina yɔrɔ na diya ye. O diya n ye. O ti baasi ye nin ye kabako fɛn dɔ de nin fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲɛ ma i k'o fɔ n ye n fa. Denmisɛnw ko da de don ko da. Da kelen min bɛ kuma tan. Nin ye tiɲɛ ye nka tiɲɛ yɛrɛ la kun ka di n ye n dɔgɔninw ka sigi pan kan nka ala m'a latigɛ ala ka tɛmɛrɛ yira n na. Merci an ce. Basi t'i la. Basi tɛ. Ne ko san bɛ cogo di. Basi tɛ san yan nɔ.
an bɛ hɛrɛ la yan. Ni ne ye pan 12 di e ma pan min hali den 5 bi sigi a kan e k'o nisɔndiya dan b'o la e bolo de. A ka di n ye n k'a sɔrɔ kɔni. I b'a sɔrɔ nin ye fɛn dɔ de a bɛɛ ye dabara ye i ti ɲɛmɛ k'o fɔ an ye. A fɛn bɛɛ ye dabara ye ne fɛ o ye dugukolo ye. mun b'o jira i la. ne ka miiriya la o kan ka kɛ dugukolo de. e ka dalu t'i bolo la. ayi dalu foyi tɛ n bolo la. to ala ka cɛ wɛrɛ yira n na. Iri Baraji merci ne fa anu la. aba arrête na a somɔgɔw bɛ kɔrɔ baasi t'u la somɔgɔw bɛ arrête ani fama. alhamdulillah san min cogo di. san alhamdulillah san kɔni ye san de ye. e ko a bɛ cogo di komi cogo. a ka di wa tara madi di. alhamdulillah san kɔni bilama a ka fisa. ala ka jani la. jama kun ka dɔgɔ sisan jama cayara ni jama cayara yɔrɔ min na hɛrɛw de bɛ poyi o yɔrɔ la. ni cɛ ne fa Dirisa Mokoro i b'a dɔn wa Dirisa Mokoro ale de ye menuisier métallique ye a bi pan dagabanaw ani porte nɛgɛma dagabanaw a b'olu de dilan ale de kɛra sababu ye k'an lase yan a kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn pan min ni a valeur bɛ t'i jɔ fo 12 la pan hali n'a y'a sɔrɔ i den 5 bɛ kilasi kelen na n'i y'a sɔrɔ k'a di denw ma u bɛɛ na sigi a kan ye o ye sɛbɔlen pan zango na yarɔ naja ye ne y'o sɔrɔ. kojugu i y'o mun fɔ o cogo ɲɛna o don. a jala n ye nin ye kabako fɛn dɔ de ye nin fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲɛma i k'o fɛn fɔ an ye. a fɛn fa bɛɛ de ye dabara ye a yɛrɛ fɛn fa bɛɛ ye dabara ye n t'o si dɔn n m'o si dɔn. o tuma na i ti fɛn dɔn n'u ka sigi pan kan. n b'a fɛ ka sigi e ko fɛn fa bɛɛ ye dabara ye n t'o si dɔn. ala ka sɛbɛrɛ yira n na ala ka sugu ja ni Baraji merci an cɛ. an b'an cɛ. e de ye Vieux Jara ye sankaw ka Vieux Jara min ni maaw b'a mɛn an da kɔnɔ san caman Vieux Jara san suguba kɔnɔ i m'i bolo Bakɔrɔba Berete manatasaw ni matilanw a b'olu de feere depuis an ma ɲɔgɔn ye an y'i ka bonya ye kɔri baasi t'i la. baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi baasi foyi tɛ n na. o tuma ala ka sugu ja. nka dɔnbaa tɛ nin na dɛ i bi Dirisa Mokoro i b'a dɔn kosɛbɛ Vieux Jara. Dirisa Mokoro b'a dɔn sanga bɛɛ b'a dɔn sanga bɛɛ b'a dɔn. i n'a fɔ sanga bɛɛ b'e dɔn cogo min na. kosɛbɛ. o ti baasi Vieux nin ye kabako fɛn dɔ de ye nin fɛn in fan bɛɛ de ye dabara n'i y'a sɔrɔ Dirisa Mokoro kɛn bɛ ka pan dagabana labɛn pan min valeur bɛ t'i jɔ 12 la i k'o di douaniw ma tari denw ma o ka se k'u la nisɔndiya n'a ye maa ti waso la panko la n'u y'o sɔrɔ i ɲa dɔn naja ye. kosɛbɛ nka segin ɲininkali kan. nin ye kabako fɛn dɔ de a fan bɛɛ de ye dabara ye i ti ɲɛmɛ dabara ye ɲama i k'o fɔ an ye. an t'o dɔn tiɲɛ na. Vieux m'o dɔn. ne ka dɔnni bɛ maso ma bolo. taa Vieux ala ka sɛ wɛrɛ yira n na ala ka sugu ja ala ka kanu to yen an y'i ka bonya depuis an ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan nka ala y'a latigɛ Jara merci ni Baraji merci. an bɛ yan maa min ka dɛmɛ kɔnɔna na Dirisa Mokoro an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale de ye an déplacé ka bɔ Bamakɔ Foya an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko kɛla tare a kɛla nisɔndiya ko da ye wa a kɛla jamako da ye Dirisa Mokoro an y'a fɔ aw ye menuisier métallique de don n'o de ye ka jirimafɛnw ɲɛnamaw k'u dilan ani nɛgɛmafɛnw ɲɛnamaw k'u dilan i mago b'a fɛ i ka nɛgɛ ka kɛ fɛn o fɛn Dirisa b'a dilan k'a d'i ma an y'a fɔ aw ye n'i nana Dirisa ka yɔrɔ la n'i ma Dirisa sɔrɔ a dɔgɔkɛ bɛ yan n'o de y'a balimakɛ Isa Mokoro ale bɛ a to a la yan n'i mana Dirisa sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka Dirisa ka yɔrɔ fana lakodɔn o ti baasi ye k'a fɔ ko wabiya misiri bɛ fa jumɛn fɛ bani n'u y'o misiri kun yirila ni gɛrɛl'o la a fɔ denmisɛnnin tɛmɛtɔ dɔ yira ko Dirisa ka yɔrɔ bɛ min u b'i tɛ minɛ fo Dirisa ka kuru kɔnɔ Dirisa an b'a fɔ k'a ka denbaya bɛɛ fo ni ka sanka bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn ka tila k'a ka baarakɛlaw olu de jɔlen filɛ nin ye an kɔrɔ n'o de y'a ka parantiw ye an b'u fana fo ka cɛsiri la k'u patron u k'a labato kosɛbɛ an y'a fɔ aw ye ɲininkali 3 de tun bɛ an bolo a ɲininkali 3 kelen o kelen an y'a fɔ aw ye n'i y'a sɔrɔ pan dagabana labɛn bɛ yan pan min ni a valeur bɛ t'i jɔ fo 12 la pan min n'i y'a sɔrɔ k'a di den ma hali n'i ma i bɛ san saba da ɲɔgɔn kan i tɛ pan wɛrɛ dilan k'a di den ma fiyewu hali ni den 5 bɛ kilasi kelen kɔnɔ o bɛɛ bɛ sigi pan in kan Dirisa Mokoro a kɛn bɛ k'o pan in de labila jaabi ninnu kunkɔrɔ nka jaabi ma sɔrɔ fɔlɔ an ka tako fɔlɔ kɛnɛ kan jaabi ma sɔrɔ an ko ɲininkali fɔlɔ o ti dɔwɛrɛ ye nin ye kabako fɛn dɔ de ye nin fɛn in a fan bɛɛ de ye dabara ye nin jaabi a ma sɔrɔ fiyewu an ka ɲininkali 2nan an ko nin ye fɛn dɔ fana ye jiriden min ni jiriden jumɛn de bɛ yen ni a ma ka di ka sago jiriden bɛɛ kan
jiriden jumɛn de bɛ yen ni a ma ka di ka sago jiriden bɛɛ ka o fana ma sɔrɔ an ka ɲininkali sabanan an ko nin ye fɛn 6 ye buna adamaden na 3 o b'i ka bila la 3 o t'i ka bila la fiyewu 3 b'i ka bila la 3 t'i ka bila la nin fɛn 6 in maa si ma sɔrɔ min y'a jaabi saya sankaw a kana sɔn an k'an kɔ don fiyewu ka sɔrɔ maa si ma kelen sɔrɔ dɛ n'ala sɔnna a ma an bɛna tako 2nan fana kɛnɛ sigi n'o fana tigɛla min na maaw n'o lakali a k'an bɛn sɔɔni